ye baara ye, a bɛ ka taa ni fanga ye, wa a bɛ ka nɔbɔ dɔɔnin dɔɔnin. Kɔsa in na, laɲini minnu kɛra fala ye, ni o ye fɛɛrɛ minnu sigira sen kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la motoko ta fan fɛ, ɲininkali cayara dɛ. An ka dugumisɛn caman bɛ yen, olu mɔgɔw bɛ ka ɲininkali kɛ, i n'a fɔ minnu bɛ bɔ Jiwo fala ye ka na sanni kɛ Kati, olu bɛ ka ɲininkali kɛ k'olu ka kisa Marakala ni Segu cɛ, kisa Yoroso ni Kucala cɛ, kisa maa caman bɛ nin yɔrɔ ninnu na bi, olu bɛ ka ɲininkali kɛ motoko in bɛna kɛ cogo di. N'Ala sɔnna a ma, an ye ɲinini kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ. Jamana ɲɛmaaw ko ko laseliw bɛna kurakuraya. Min ye minisiriw ye, u nana bɔ ka kuma maaw fɛ, bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamuya cogo min an ka kanw bɛɛ la. U bɛna o baaraw kɛ. An bɛ dugawu kɛ sa, o ka kɛ joona, sabula laɲini ninnu fɛnlen filɛ nin ye, a baaraw daminɛna fala ye. Kungow fana, min ye yɔrɔ foro, kungo caman b'an ka jamana kɔnɔ, olu bɛɛ lajɛlen bɛ ko in senfɛ. An ye yɔrɔ belebelebaw de tɔgɔ fɔ, n'o tɛ yɔrɔ ka dɔgɔ bi min ye kungo ye ni o tɛ ko in na. Min ye yɔrɔ ye ni tu bɛ yɔrɔ minnu na, a fa bɛɛ lajɛlen bɛ a la, fo ka taa se kɛrɛnkɛrɛnnenya la maaw ta dɔw bɛ yen, maa dɔw ka yɔrɔ bɛ yen bi, mɔgɔ ninnu taalen n'u dogo olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na, olu fana bɛ a la. Dɔgɔkun nata fana fala ye, fɛɛrɛ kuraw bɛna bɔ. Nka yan'o cɛ, an bɛ maaw hakili lajigin min na, a ye aw ka bugunnatigɛ sɛbɛn, a y'a k'aw taama ɲɔgɔn ye fa bɛɛ lajɛlen fɛ. Finitigiw bɛ baara kɛ yɔrɔ min, u bɛ sariya minnu sigi sen kan, a y'olu bato. Maaninfin ka taa ni ka segin bɛ kɛ sira o sira fɛ, a y'aw hakili to aw yɛrɛ la fan bɛɛ lajɛlen fɛ. N y'o de fɔ sɔgɔma in na, lakana fɔlɔ, o ye an yɛrɛbakun de ye fɔlɔ, o ye an ka du ye, o y'an ka sigida ye, o y'an ka kin ye, o y'an ka dugu ye, o y'an ka jamana ye. An k'an cɛ siri, an k'an jija. Jamana ɲɛmɔgɔ bɛ ka min ɲini an fɛ, n'an sɔnna a ma, a ti mɛn, lafiya ale bɛna don, sabula basigi foyi tɛ o bɔ fala ye. N y'a f'i ɲɛna ko diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn ka di, lafiya de ka di n'a bɛɛ ye fala ye. Fɛn o fɛn bɛ yen n'o ka kunna, maa ka juru b'i la, o de ka kunna n'a bɛɛ lajɛlen fala ye. O la, an ka hakili to an yɛrɛ la. Su in na, kiiri ko ta na sira fɛ fala ye, tubabuw ka maa min kun minɛna an fɛ yan, n'o o ye tubabu nansara, n'o ye faransikaw ka cɛ ye, Vezilier, ale ka kiiri kɛra fala ye. Kiiri y'a yira sa k'a fɔ ko san 20 kaso, ko a n'o o ka kan. Min ye a sen ti don Mali jamana kɔnɔ yan, o fana ye san 20 ye. Sefa wari 3 120 000, o a kan ka o sara. A yirala fana k'a fɔ fana, min ye jamana ye dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen, u b'o minɛ a fɛ k'a sababuya kɛ a ye degun min ta ka ɲɛsin Mali ma. Wa kiiri min kɛra fana fala ye, ni a nɔ minɛna o kiiriko senfɛ, musaka fɛn fɛn donna o kiiri labɛnni na, k'a b'o wari fana sara. O ye ale ta ye. N'an bɔra yen, i b'a dɔn k'a fɔ nin waati in na, min ye chambre criminelle, u bɛ ka sigi sigidaw kɔnɔna na, maa minnu bɛ yen n'olu ka kiiritigɛ bɛnnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la banbaanciwale ni wale kɛbaa na, a k'o sigili sen kan, n'o ye police spécialisée ye criminalité kunna, ale fana ye a ka chambre criminelle baaraw kurunbonkarili kɛ kununko. Minisiri Mamudu Kasoge tun bɛ a kɛnɛ kan. Maa min bɛ yen n'o y'a ka secrétaire général ye, Bubakari Jara Jarakɛ, ale fana tun bɛ a kɛnɛ kan. Min ye Bubakari Sidiki Jara ye, chef de cabinet, n'o o ye Bakari Soliba Kulibali ye, o fana tun b'a kɛnɛ kan. Kiiri bolofara fɛn b'an ka Bamakɔ sigida wɔɔrɔnan kɔnɔna na, olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen. Min ye procureur ye, ale ka kuma la sa, a y'a yira sa k'a fɔ ko kiiri ka teliya. Ni kiiri teliyara, kojugukɛlaw u n'a dɔn k'a fɔ ko ko bɛ sen na. Wa min ye kiiri bolow ye, kiiri taabolo ni kiiri laɲini minnu kɛlen don bi, maa minnu bɛ yen n'olu bɛ banbaanciwale ni nijuguwalew kɛ, n'u y'a dɔn ko kiiri ka teli, u n'a dɔn k'a fɔ fana ko jamana fana tɛ ka bila ka suma kɛ a ko la. Ale kɔfɛ sa, bâtonnier, ale ka ciden tun bɛ kɛnɛ kan, o y'i sinsin min ka hakɛw dafali sariyasun kɔnɔna na. Tiɲɛna bi, min ye chambre criminelle ninnu sigili, a diyara olu ye, nka u k'u hakili to maaninfinw ka hakɛ la, k'o bɛ sɔn ka fisaya. Min ye sariya minnu bɛ ka ta, a ka sigi jɛlenya ni tilennenya ni laadiriya kan. Min ye maaw u ka hakɛw ka dafa kiiritigɛko ta nasira fɛ, ko b'ale yɔrɔ sa. Mamudu Kasoge, ale yɛrɛ ye laseli kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin fɛɛrɛ kura ninnu ye, u sigikun ye min ye, laɲini minnu bɛ a la, ani wulikajɔ ni cɛsiri min kan ka kɛ banbaanciwale ni juguya wale kɛbaa ni maa minnu bɛ jamana nafolo daraki ka ni juguya wale ta ka fara o kan. olu ka kɔn, wa u ka kiiriw fana ka kɛ a hakɛ la, yaasa ni u ka kiiriw kɛra, n'u ko k'u ma jɛn n'a ye Falaye, u na weleli kɛ cour d'appel la, a ko tɔ na taa ɲɛnabɔ yen. Mamudu Kasoge, ale y'o kuma fɔ kununko. N'an bɔra yen, an bɛ taa Kuluba faama sigiyɔrɔ la. Sanu ɲɛnabɔjɛkuluba min sigira sen kan, n'a a bɛ fɔ a ma sa ko commissariat chargé des activités minières, Falaye, ale y'a ka jɛrɛ fɔlɔfɔlɔ kɛ bi Kuluba faama sigiyɔrɔ la. Ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo, o ye commissariat in yɛrɛ ɲɛmaaba ye, n'o ye Hilaire Bejan Jara ye. Ale kɛrɛfɛ sa, mara kamabɔli minisiriw ani an ka jamana minisiriw, olu ka secrétaire général bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan. Lajɛ in kun fɔlɔ de tun ye nin ye, k'a lajɛ u kan ka baaraw sigi sen kan cogo min, jamana ka tɔnɔkan tɔnɔ min kan ka sɔrɔ sanubɔyɔrɔ la, dugudenw ka ta minnu kan ka sɔrɔ sanu tɔnɔko, sanu koliko, nɛgɛ wɛrɛ minnu bɛ bɔ sanu na, ani dugujukɔrɔ nafaw bɛɛ lajɛlen sinsinni an ka jamana kɔnɔ. Ko Asimi ko ka nin fɛɛrɛ in sigi sen kan, nin baara in ka se ka kɛ. O la sa, min ye SECAM ye, ale kɔni fɛɛrɛ sigilen don sen kan sa. Jɛkulu minnu b'ale kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya Falaye, o ye minisiri olu ka secrétaire généraux ye. N'olu nana sa, olu de bɛ jɛrɛ kɛ kuntilenna k'o di commissaire ma. Commissaire minisiri jɔyɔrɔ b'ale fana bolo Falaye. Ale yɛrɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen sigira sen kan décembre kalo tɛmɛnen san 2025. A kan ka baara kɛ cogo min, wulikajɔ ni cɛsiri kan ka kɛ a fɛ cogo min na, o bɛɛ lajɛlen dantigɛlen. Min ye Hilaire Bebian Jara ye, a yɛrɛ y'a jira sa k'a fɔ k'a b'a ɲini jɛkulu maa bɛɛ fɛ, fɛɛrɛ ni hakilina kɛrɛnkɛrɛnnen minnu b'u la, ani hakilijagabɔ baara min b'u bolo, miirina minnu b'u la, u k'u fara ale ta kan, yaasa laɲini min bɛ ka kɛ san 2026 kɔnɔna na, u ka se k'olu sigi sen kan, baaraw ka se ka boloda joona. Halisa an bɛ to min ye dugujukɔrɔ nafako ta nasira fɛ, an bɛ taa tajiko ta nasira la Falaye. Taji lajɛ min bɛ kɛ alamisa o alamisa, a tako 23nan kɛra Musa Galabu ale ka minisiriso kɔnɔna na. A ko k'a daminɛ sa juin kalo tile fɔlɔ ka n'a bila a tile 4 na, taji min donna an ka jamana kɔnɔ, o ye sitɛrini 663 ye, min ye litiri 3996, o de taji donna. Min ye taji in yɛrɛ sa, sitɛrini min tun b'a la, n'o ye esansi ye, o ye 320 ye. Min ye gazuwali ye, o tun ye 288 ye. Minnu ta ye sa fiyɔli ye, olu tun ye 38 ye. 17, o tun ye gazi ye. Nin bɛɛ lajɛlen nana don jamana kɔnɔ. Minisiri y'a jira sa k'u ka lajɛ in senfɛ, ko maaw ye degunko kuma fɔ, majɛko kumaw fɔra, ko sabula a yera k'a fɔ ko taji ninnu caman tɛ taa u taayɔrɔ la. Taayɔrɔ minnu yelen don u la, o ye k'a fɔ dɔw bɛ yen, olu bɛ taa ta ka taa feere yɔrɔ la, yɔrɔ min n'o ko ma fɔ u ye, k'u na dan sigi kɛ o la. Min ye sanubɔyɔrɔ minnu fana bɛ yen, n'olu lakodɔnnen tɛ an ka jamana kɔnɔ, k'olu fana bɛ ka taji san dɛnkɛrɛfɛ la, ko k'o fila kɔn, ko k'a lajɛ min ye taji ye, n'a bɛ sɔrɔ, n'a tɛ sɔrɔ. Ko n'o tɛ, ko nin waati in na, minisiri ko nin ye gɛlɛyaba fila ye minnu kan ka kɛlɛ. Ko n'o tɛ, ko min ye musaka kɔni ye, jamana yɛrɛ bɔ k'o di miliyari 3 kalo o kalo, yaasa ka se ka sɔngɔ to a nɔ na, sɔngɔ bɛ se ka kɛ cogo min na, min ye jamanadenw ye, olu bɛ se ka a san cogo min na. Kulukɔrɔkaw fɛ yen, min ye siraba kasara ale ni gɛlɛyaw ye kalo in kɔnɔna na, maa 6, o de fatura Kulukɔrɔkaw fɛ yen. Sapeur pompier bolofara min bɛ yen, ale ye kiimɛli kɛ. A y'a jira sa k'a fɔ ko mɛ kalo min salen filɛ nin ye, maa 6, o de fatura. Maa 314, olu joginna mɛ kalo in ale kɔnɔna na. A y'a jira sa a ka bataki kɔnɔna na, k'a jira sa k'a fɔ ko min ye maa 2 ye, k'olu kɔni ka ko kɛra du so de binna olu kan. Min ye maa kelen wɛrɛ bɛ yen, o tora ji de la. Ɔ tɔ ninnu sa, olu kɔni ye siraba